An balima o bisimila malak cuka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaraya minnu b'an bolo ka da kulo kan o de jɛkulu dɔ kɔni b'an an fɛ yan nɔ mun kɔni tɔgɔ ye ko le collectif des régions non opérationnelles o kɔni ye jɛkulu ye mun kɔni kun kɛlen bɛ ka wilikajɔ caman kɛ walasa cogoya min na an ka jamana marabolo dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu marabagaw kɔni bɛ se ka segin cogoya min na o yɔrɔ kɔfɛlen ninnu kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye Niyoro Joyila Buguni ale ni Kucala u ka kɛlɛw kɔni sababuya la olu marabagaw kɔni segila ka na ka kɛ ni septembre kalo tile 20 kɔni ye ni jɛkulu ninnu kɔni ka fɔla alibi ko olu kɔni ma sɛgɛn u ka kɛlɛ la alibi ko sabula marabolo wɛrɛw kɔni bɛ yen nɔ ko marabaga yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ olu la kuma tɛ k'a fɔ ko u ka segin ka na olu kɔni ka laɲini de ye sisan jamana ɲɛmɔgɔ u k'u jija ka se ka marabagaw kɔni sɔrɔ o marabolo ninnu kɔni na ni olu ye Nara San Vajankara ale ni Douanzan ko o laɲini ninnu kɔni ka sabati sani an bɛ kalo min na nin ye ni o ye octobre kalo ye o sali cɛ ni jɛkulu ninnu kɔni ka fɔla ko olu kɔni bɛ hakilina jigin dɔrɔn de la ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma ko sabula ko kabini wagati jan ko jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni kun ye a layidu ta k'a fɔ ko marabagaw kɔni bɛ na nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ni ka tila ka n'u ka baaraw kɔni fɛnɛ daminɛ kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ye kabini kunu alamisa don octobre kalo tile 10 Mali premier ministre ni o ye Dr Boubou Cissé ale kɔni ye a kunda Mali cɛmancɛ bolo kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti ni tagama in kɔni sababu bɔla Montoro ale ni Bulkesi fagali wale minnu kɔni taara ka Mali finitigiw sɛgɛrɛ ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na ale ni fɛnɛ arabado sevarekaw olu kɔni fɛnɛ bɔra k'u ka dusumakasa yirɛ ka sababu kɛ ni fagali wale ninnu kɔni ye premier ministre ale kɔni ka nin tagama in bɛna kuncɛ tile 2 kɔnɔ nka a ka nin tagama in kɔni kɔnɔna la Mopti ani Mali finitigi ɲɛmɔgɔ caman kɔni ye ɲɔgɔn ye ni ka hakilina dɔw falen falen o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen a tilala ka taa Sevare dɔgɔtɔrɔsoba kɔni fɛnɛ la finitigi minnu kɔni joginna ni ka taa a ɲɛjɔ olu la kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ye arabado Mali jamana ɲɛmɔgɔ président Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ kɔni kɛ ani Mali finitigi ɲɛmɔgɔw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o ɲɔgɔn ye kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ walasa cogoya min na u bɛ se ka kuma lakana kow kan Mali cɛmancɛ bolo fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti ka sababuya kɛ fagali wale minnu kɔni taara ka ɲɛsin laban in na Mali finitigiw ma Montoro ale ni Bulkesi ni ɲɔgɔn ye kɔni dabɔla walasa cogoya min na u bɛ se ka fura sɔrɔ ni lakanabaliya ninnu na u ɲɔgɔn wɛrɛ kana se ka kɛ tuguni kunnafoni kuncɛ la kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye septembre kalo tile 24 Badalabugu citerne kɔni falen taji la ni a binna ka tila ka tasuma wulila la ni ka na ni mɔgɔ 16 olu kɔni ni tanyali ye a don ka sababu kɛ tasuma jenda ye ka tila ka mɔgɔ 46 olu kɔni fɛnɛ jogin kosɛbɛ ka sababu kɛ tasuma ye tuguni ko o kasara in kɔni bɛɛ sɔrɔla mun fɛ ko citerne tigi ale kɔni kun bɛ a ka mobili boli la ko ale ni mototigi dɔ kɔni de kun bɛ na se ɲɔgɔn ma o ko sababuya la ale kɔni ye cogoya suguya bɛ kɛ walasa cogoya min na a kana se ka se mototigi ma o kɔni kɛlen sa mobili kɔni fanga bonyala ale ma ni ka taa mobili bin ten cogoya la ko mobili binlen ni a ye ko a sen kɔni balanen tora mobili nɛgɛw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ten cogoya la ko o ko kɔni sababuya la a ye dɛmɛ kɔni ɲini kɛnɛma mɔgɔw fɛ ale ni mɔgɔ minnu kɔni kun bɛ o yɔrɔ fanfɛla ninnu na ko o kɔni kɛlen sa ko mɔgɔ caman kɔni bolila ka na lakalita ɲininaw i n'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ minnu kɔni kun bɛ fɛ ka dɛmɛ don chauffeur kɛ in kɔni ma ko u ye u to o de la tentɔ tasuma kɔni wililen filɛ nin ye citerne in na ni ka na ni mɔgɔ caman kɔni ni kasarali ye ko ani mototigi min yɛrɛ kɔni kun bɛ na se ɲɔgɔn ma ko o mototigi in kɔni sen kelen karila ko ka o kɔni bolila ko tasuma kɔni ma o sɔrɔ ko ka da kulo kan fɛnɛ ko kibaruya dɔw kɔni kun carilen don minnu kɔni kun bɛ k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw kɔni kun bɛ ni mɔgɔ salen ninnu kɔni na ko minnu kɔni kun bɛ fɛ ka boli ka na essence ji ninnu kɔni cɛ ko k'a fɔ k'a sɛbɛntiya ko mɔgɔ kɔni kun t'a la mun kɔni kun bɛ fɛ ka essence ji cɛ tiɲɛna ko ni maa ninnu kɔni ko ni mun kɔni kun ta tɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin mobili bolilen yɛrɛ kɔni ma ko o kɔni kun ta ye lakalita ɲininen ko nka mɔgɔ kɔni kun tɛ ka essence ji ninnu kɔni ta an balimaw ni kibaruya ninnu de kun b'an bolo ka da kulo kan ani ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ